الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى وتعلموا أحكام دينكم وتفقهوا فيه، وذلك طريق الخير في الحياة الدنيا والآخرة. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. واعلموا أن الله تعالى رفع شأن العلماء العاملين فقال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. جعلنا الله منهم. أبا لفوك تنك ولمن دونك على بركة تنبع عليه ألم يدفع بالله مسي. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. تنبع عليه ألمي ناي أدم ديدلا كلا دنيا دنا سبنا كلالا يا أدم ديدلا نيكا لا دنيا أمونا داني فمبدوي ويدوني. علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. على أدم ديدلا دنيا كسبنيك ani ka sebeni kele kala ni ga adamade la doniya fena akunde mindo adamade be ko don balla mabina du kolo koka ite foito haliti yere tuya don ire mi to don iso borom na tudu don ite foi shidon nga Allah ta'ala ka sibaya kono doni bituga na ima don don mi ilhamu don wi no ye adamadiya tenye ko munun doni ko olu doni bituga na ila don doni tanke fatila itala galga toy o doni o binna o ko fesa faranga min bina koka o binyini sadi. innamal ilmu bitta'allum. doni to fon fe bisro adamade fesa ala rebe adamade la doniya adamadiya yena mununa hali fene ma to anulu bedda maka kawla fu ala ibsamaji mi ga adama de ka fene ma to ko ejwe fene ma fana bu bolu sura don bu ta fa do bu sigi fa do ka nyine ma tenye mi go goto o doniya ma o mani ala ibla nyine ma la ya tanke fatile ci la gala to ni la jarabi wara mi soro afana allah ba soro o doniya o bin nayma don don ka sanga ibrimbir lima. amma sa duniya wara min bi ñino ko fe wi alay wo srawde di ka hakli di ka duniya srawdi ma ka ya maru ko nga donini
Qur'an aya unana wala alkira ka hadisa unana wala alamiye o bunya ngada made ambi sharia wa alaka kilibandi aka wa alami rayre mangtuni doni ka fali ala ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ko fon no bedu kolo koka fon no be kaba kolo kono ani fon bedu kolo koka fon be kaba kolo kono fon bedu kolo kono fali ala ba bedo hali anfa adama dalla alay donde keddaluy ka jomeli kewka mamina meleko ko alama أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون ملكوي وفلا فمي آدم ندوم بلاليا على كوني بفندون أو تودون من علي دوني ديك حجي ملكوكا أمنني لايا katlaka adama bunya no doni kili kasoroka meleke obla ka sujudu kai ambi sharia wa alaka kilibandia ka sharia alkraka chidinyaka sallallahu alaihi wasallam muallimul umma no iman duin kram wa folfolay iman duin abekram wa folfolay alkradi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambe kishin ne macama yin alfa ala ko jidi aka ana somo ana ka sahaba ani mama turu no fe cinga fukata sed ko kolo mel kelima o ko ay weli daka ngorobla nida taqwa no e ala nyesra nya weli daka ay aslamo anti singani kuma folla amba ina alfa angana ina ko taqullah aysala ambe da makka kan kuma mina kalimani ya bonya ata bali aka fi ko kari sira alanya ni sori bi sira alanya akorona ke to aka sabataka ni yara tisra alanya abike ya maru kanye shi ima ma mambo ya maru kaima hatta al anbiya war rusul hali ci dewni nabi mo alay ni wasu ye nge huye no ye ka foku ka sira alanya kadaka alide queen tobbe baraka na alide ni ala Israel ti fuiti ni ala Israel Tesla mela ni aslam ka ala Israel dogoyara ni mu'min ka ala Israel dogoyara abu son ko chama mada ma yidda ala Israel na ayidda ala kon yoro ngande jema de inna akramakum inda Allah atqakum wa yaqran an-nasui awla ma ba ala kon yoro ma mo yoro fode ko ala yoro way mem Israel ala ye ni ma yidda ala Israena ayidda ala yorobunyana ayidda ala ka koloshilla ayidda ala ka tangana ayidda ala ka kanuna fe magodo ko ala bonyeshi aka joma jomu minuma abesanga ikala nyesranya hake ala ka deme bina joma ka sanga ikala nyesranya hake ba ya rabbi ala ka jida ala Israena ko fa ayi welida kana muma تعلموا أحكام دينكم وتفقهوا فيه أيتو أسلام يكيرو أنو كلا أسلام يفهمو ونيني كان كي أسلام يكون فتي كان كي أسلام يكون فتي كما أنت من بلا ما بتكم إكون بكوي نتين دما الله ندعو يكون إسلامي إتى إسلام ينين imma ko ta qur'ana kalana imma ko ta hadisa kalana imma ko ta wajuli kalamena e konte mago te foina ale ndo islam mbu no feyti ni tlo fura mina minda domina islam tinyete de alkira ka sahaba wi ko indamne ni kalali onna na ta chama jede fe ma be ko kula ni ma nyini ka don ita tnosoro ita nafasoro o tesla ma yakile de nyina ma ya fe ni kiwi ka ken ngana yala fi ka kala mana ngance siri aslama ya kalani kaslama ya famu isse ko da majrala an ana ko imbe ke ne mamor kalange de ya do de ambe ka dalwi illa man rahimallah
ni ye min a bɛ kɛ silamɛya k'a ɲɛjugu k'a bɛ kow bɛɛ tigɛ k'u tugu a ka ala ko si baara cogo man ɲi n'i y'a ɲininka k'a kɛ a bɛ kɛ cogo di an ma morikalan kɛ o silamɛya dulonnen tɛ morikalanko la bi koyi an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye n sɛbɛ taama o dama de bɛ se ka fɔ a lasulu ye morikalan ye dɛ o y'an yɛrɛ ka fɔcogo ye kɔrɔ ye diinɛ kalan kan kalan silamɛya kitabu kalani an b'a fɔ de ma an fɛ yan an ka fɔcogo la ko morikalan ko ne ma morikalan kɛ kɔrɔ ye ale ma madarasa kɛ a ma kuranɛ kalan kɛ n'o ye kitabu ye a ma nin fila si kɛ o y'ale ka dalilu ye nka bi fɔlɔ de ma bɛ se ko laala hali fɔlɔ n t'a fɔ k'a bɛ ɲɛ dɛ nka bi kɔni o ye yɛlɛko kuma de ye ni maa y'o fɔ ni maa y'i sigi ka diinɛ filɛ bi i ma sɔn ka diinɛ kalan k'a faamu k'o dalilu kɛ k'e ma morikalan kɛ e filɛ e b'i ka chèque rempli kabi ala k'e da e donna école la wa est-ce que e filɛ ordinateur kɔnɔ i ka bureau kɔnɔ i ka bitigi kɔnɔ kabi ala k'e da e donna école la wa waritigi dama min b'an fɛ bi n'u bɛ tubabukan fɔ a dɔw bɛ anglais fɔ a dɔw ordinateur b'u bolo b'u ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye e donna l'école la de e cɛw a fɔ i sɛbɛ bɛ min ma i y'o ɲɛɲini i sɛbɛ tɛ min ma i bɛ ko fili kɔfɛ a to an ka yɛrɛ nege in dabila parce que an ka jamana anw tɛ ɲɔgɔn nege la bilen dɛ anw bɛ yɛrɛ nege de la wa nin ko in ni farafinna tɛ a ka gɛlɛn i k'a ye dɛ ka adamaden ye a bɛ don ko dɔ la a b'a la ten a t'a ɲɛɲini a ka gɛlɛn i ka tubabu ye k'a silamɛyara k'a filɛ a tɛ foyi dɔn silamɛya ayi hali u ka maa minnu silamɛyara kɔsa in na sisan minnu kun ye arapɛriw ye minnu kun ye dɔnkilidalaw ye u bɛɛ filɛ kuranɛ kalan na nin u bɛɛ filɛ diinɛ ɲɛfɔ la nin anw de ta kɔni ye an kɔni bɛ waso ten ko an b'a la mɛnna e ma ye anw bɛ sɔsɔli la ko dɔw nɔfɛ yan tiɲɛ na ni kalanbaliya tɛ silamɛya anw fɛ yan silamɛya ka kɔrɔ anw fɛ yan ka se hakɛ min na halisa anw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la ko dɔw la halisa anw bɛ kɛ ka ko dɔw sabote tiɲɛ yɛrɛ la taabolo ko tɛ dɛ n den yɛrɛ kalama o dama de don ale i tɛ kala de si dɔn e kɔni e tɛ kuranɛ ko kalama i tɛ hadisa ko kalama o de y'a to fɛn minnu n'a fɔra dɔnnibaw fɛ ko fɛn min n'a dɔnni kɔni hali n'i donna silamɛya la bi i kan k'a dɔn hali n'i donna bi i kan k'a dɔn nka n'i ye yɛlɛla o kow la n'i ye kabakoya o ko dɔw yɛrɛ yeli la a dɔn anw ta in gɛlɛyara dɛ wa kala de bɛ adamaden ko la n'i ye dɔ dɔn a na fɛn o fɛn n'a dɔnniya dɔ b'i yɛrɛ la a ka gɛlɛn ma a ka se k'i tromper o la dɛ ayi maa o maa bɛ sanu yelen dɔn tigitigi a yɛrɛ a tɛ taa jira maa la dɛ maa si tɛ se k'o tromper ka nɛgɛ wɛrɛ feere a ma jɔnni bɛ se o la parce que e yɛrɛ de b'a dɔn nka min t'a dɔn dun n'a y'a jira nin na n'o kɔni tɛ sanu ye a dan bɛ maa min na ka tɛmɛ o kan n'o y'a lajɛ n'o ko sanu don i ma kɛ filan fila la wa silamɛ dun kan ka kɛ a ka diinɛ na ala basira anw bɛ ala hayra an caman bɛ filan fila de la i sigi an bɛ kuma bɛɛ e ma ye taabolo fɛn o fɛn nana anw fɛ a bɛɛ ye dili don a bɛɛ ye fanga sɔrɔ a bɛɛ ye jama sɔrɔ parce que mɔgɔw sabati tɛ e kɔni bɛ ko dɔ la nka danganiya t'i bolo a kan i tɛ basira kan i yɛrɛ m'a ɲini k'a dɔn i ma faamuya sɔrɔ a la ka taa silamɛ kelen k'a dɔn ko ala ye nin fɔ kuranɛ nasu filɛ ala yɛrɛ de ko a ka kɛ tan jɔnni kan ka se k'i b'o kan ni kunangoya wɛrɛ min sɔrɔ ala kira de ko an ka kɛ tan sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala kira yɛrɛ y'a kɛ tan de wa sɛbɛnnen jiralen i la wali k'o sɛbɛn k'o kɔrɔ f'i ye k'o durusi ka kan na jɔnni kan ka se k'i b'o kan ni kunangoya wɛrɛ min sɔrɔ an kɔni bɛ yaala yaala la ten dɔrɔn bon il paraît que dɔw yɛrɛ bɛ diinɛ de baara n'o kan façon ye bon ko est ce que n'a ye kuma dɔ fɔ n'u bɛ sɔsɔli la i ko k'e y'a mɛn min est ce que il paraît que est ce que wajulikɛla dɔ de ma deli k'a fɔ bon est ce que la ilaha illallah e baliku ni e ka lahara ko cogo de y'i bolo ta o de y'a to alakira ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko ni ala ye hɛrɛ laɲini ni maa min ye nin hadisa in
e y'a mɛn a ka ca siɲɛ 1000 ye i y'a mɛn a ka ca siɲɛ 100 ye nka i k'i hakili jagabɔ a kabali fakir tadabbar parce que i bɛ kuma lamɛn ten dɔrɔn k'a kɔrɔ dɔn ten dɔrɔn ka tɛmɛ n'i ka hakili jagabɔ k'a kan y'a dɔn diɲɛ bɛɛ bɛnna fɛn min kan silamɛ ni kafiri ni n bɛ n yɛrɛ kalama n tɛ n yɛrɛ kalama o ye hɛrɛ de ye hɛrɛ ka di bɛɛ ye hala ka di dandanfɛnw ye hali fɛn ɲɛnamaw fɛn min n'a tɔgɔ ye ko hɛrɛ an silamɛw ka hɛrɛ ye jumɛn ye alikira ko an ma an bɛ k'an ka hɛrɛ dɔnni to yen ale de y'an ka karamɔgɔ ye a ko ni ala ye hɛrɛ laɲini ni maa min ye ko a b'o tigi faamuya diinɛ na dɔnnibaw y'o de fɔ hakimu dɔ ko ten a ko ni ala ye maa min sɔn dɔnni na k'a y'i sɔn fɛn na min ka fisa muso ni denw ni nafolo k'a ka fisa ka tɛmɛ o bɛɛ kan nka dɔnniw la fisamanti ye jumɛn ye ala bato cogo ɲɛ dɔnni ka d'a kan dɔnni ka fisamantiya bɛ dulon i ka fɛn dɔnda de la maa min ka dɔnni ɲɛ mana sin ala dɔn ma ala n'a ka jɔnw tɛ suma o kumana e ka dɔnni ni dɔnni foyi tɛ suma e ka dɔnni nabiɲumanw ka dɔnni de tiɲɛ don hali n'a valeur dɔgɔyara kafiru ni munafikiw bolo e ka dɔnni cidenw al-anbiya war-rusul was-salihun e b'olu de tiɲɛ kan mana ka silamɛ ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn ni kuma in kɔrɔ ye di a kɔrɔ tɛ ko bɛɛ bɛ kɛ arabukan professeur ye koyi kuma kɔrɔ t'o ye koyi jɔn ka alabato tɛ ɲɛ min kɔ o ɲɛ dɔnni de y'i ma wajibi ye i mana o dɔn kan o kan na n bɛ seli cogo di n bɛ sun cogo di ala kelenbandiya yɛrɛ kɔrɔ ye di n bɛ n ka nafolo jaga bɔ cogo di mun fɔra a la kiiri jumɛn b'a la n ka seliji bɛ ɲɛ cogo di a bɛ tiɲɛ ni mun ye n ka seli ɲɛna n'a tiɲɛna n b'a to kow kɛ maa nɔ na o bɛɛ de b'o k'i yɛrɛ ye est ce que o dɔnni sirilen don an filɛ ka dalilu minnu fɔ o dɔnni siri b'o la wa e nin ye san 20 ye e bɛ silamɛya la san 20 i bɛ silamɛya la n nɛn ma tile ka d'a kan n balikulama ye harifuw kalan an bɛ se k'o faamu awa n ye kan wɛrɛ de kalan n nana ko n bɛ arabukan fɔ n nɛn ma tile an bɛ nin bɛɛ faamu fiɲɛ dɔw b'a la sababu dɔ b'o la nin bɛɛ bɛ faamu nka n t'a si dɔn fiyewu yɛrɛ de karamɔgɔkɛ i mago t'a la de baliku caba de bɛ misiriw kɔnɔ u bɛ duw kɔnɔ a ye seli jɔ fiɲɛ dɔw b'a ka makharijuw la harifu makharijuw la an kan t'o ma dɛ n b'a jigiya ala yɛrɛ kana an minɛ o ma parce que an tɛ arabu ye nka a t'a si dɔn yɛrɛ de a fɔ k'a ka kɔrɔta a tɛ seli jɔ yɛrɛ de ɲɛ dɔn fatiha a y'a kalan fiɲɛ dɔw b'a la lahanu dɔ b'a la o tɛ dɛ lahanu jaliyu ko tɛ khafiyu ko tɛ a t'a kalan cogo yɛrɛ de dɔn a ye min tigɛ ka bɔ a la bɛ aya 2 bɔ e ni ala cɛ o ye ma don morikala n'a ye o ye fɛn min b'a la a tɛ intéressé maa min sɛbɛ dɔn a ma an ka n'a siɲɛ ka kɛ bin kan mago t'a la tɛ fiɲɛ ni minnu bɛ yen ni maa min na ala ma garisigɛ don kalanjan na fiɲɛ minnu b'o tigi sɔrɔ hakilima bɛɛ b'o faamu an b'a jigiya k'a fɔ fana ko ala bɛ yafa o ma an b'o jigiya tant que n'a se ko da de ye o ye nka n t'a si dɔn yɛrɛ o de y'anw labɔ yan o de y'an labɔ dɛ ok baliku ye nin y'a san 20 ni kɔ de ye silamɛya la nin y'a san 30 ye silamɛya la ka d'a kan an ka ta i ka balikuya si la ka na halisa e tɛ foyi ɲɛ dɔn ko in na o tigi maa min b'o cogo la sa o ni kuma o kuma ni i nɛ jara n'i sera k'a convaincre ka taa fan bɛɛ i bɛ taa n'a ye o de y'a to an bɛɛ yɛlɛma yɛlɛma la nin cogo in na tan alakira de ko sallallahu alayhi wa sallam ko ni ala ye hɛrɛ laɲini ni maa min ye hɛrɛ dɛ ala ka hɛrɛ de ko do dɛ ko a b'a tigi faamuya diinɛ na mana diinɛ faamuya ɲinini
angan cesiri o fe angan sebe duguma o de here alay here mi rekoni na ya alkrab laka lasi aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim aljalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ولا تعالى ينقلك وقل وقال كما صلى الله عليه وسلم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون والجواب له وألف له. ko afuye de ne ko mamunu e doni ki ani munu ma doni ki o luka kanwa koron ke min be fe nyedo ani min da nyedo te kilin sa ay re fe ni ngo bandala ya kalambali ay nidu halabe mama nyena an fe ya kikembe ka doni ngala kari yera mala sade an be de magobe kalaina kana kuma in lame komine ikomine be ke ga kuma ko ngala be de ke makala o te koy amma kalande am be ke ga nyo hakili de jiki wa dhakkar fa inna dhikra tanfa'u almu'minin hala mun be kalande asraka kala farfunte mawla bli koy cesri min be kalangela were la jien ko no fe be o tula kala yin na koy folo don ba ku be fade nyona kala yire de la okay ulu ku be fade nyona kala yire de la koy nga fadea mbaw na nyona bi we kalan ajient no la hara rete ko ajien nafa la ilaha illa allah kasura ala kire kuma gelem ba do fola o ka nga masrana ko dina ko nin kala ma ma dina islam ya dunya de kala kibe fere de yino na min de la hara ko la hara eti ali aljina kasabe ala ko kala la ini wara de be law la min de ala ko min de la hara ko hali ta aljina kasab imana me iduna o tan ya suma me mana dina kala na fata jin koy ana fa me ka ikabbato ke chugo don idla fun yo mi ka ala ko ke chugo don ka nye don ibi minga ka soro akechugo de yo ye doni srafe ye min fam ma fo ko filitiga yo la de nga kari filla anaya ke amagotala o tekele de nya kala nya yin ka don nga doni srafe fili yenzoro won dara kuma do fe o kuma imangene ni be fam kadi kateme on chaman be mina bika qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun kelende o era kala jeki hali ni jamana inta kafle mamu ngasla me kafsa doni munu ye kala doni ngeta hali be ma chama ya be kodo kelela kalambaliya do kuy wallahi na kungal na katanye fe doni ay rabi ni ngonnum laire parce que itna ye kala kono e trombe minga ka dugulay ko islam ay ku ya tienta mo kela ya tienta diploma zamana abeta ala ko de do on da ma nga karla wal jude kundu abeta karoke ni kin kala sram ne de ikba famu okay wa fanga fe do famu ma min ya ala ma doniya noya ko do doniya noya ale tlere la ama chance soro ko don la alla oni boda ka surun ka teme emmi adoni nananga ibambala kuma njama me tukumina bikabba donna kabbe nate be don koni ko watu tekele watu temena kala rola abbe sebene marola tablula ko ni aya na abai mawdu min ga kala ay darsu re min gala aya min nana ko ke kuma dalluye de abi teme wulati ko al aya ko aya qoro ko tifo ko dem seni ta aya qoro al hadith abi teme wulati ode du kuma min fora kuma min kala adallu de photo flow ni dem seni ta qoro fo ma kala munu nga kando o dem senu mbu tulo gere na be kala ha kuma arabu fe dem seni te qur'an kala
tarna be kala demseni ba tulo de giri koro fo tale talo layni de bisika fay nin koro in layni ni ila le ka kande do ene fleka kuma mun fodi ni demseni sigile a koro fo bala yawa koro fo talo qur'ane be kalan kira fe sallallahu alaihi wasallam sahabo fe o chugo de la ko demseni sigile do be ga la ibn abbas nu ye doni mine ka nu ci teme ka bu te sandambo be ga doni mine ala kira fe sallallahu alaihi wasallam ngal la alla ba suranya karam go ke boda ya yere parce que la alla ale rete ayen korodo o psika ke la alla ale rete ayen korodo ma le psika o ke boda ya yere ka fo ko demseni ta aya korof nga bidou est ce que ni kuma nu psika fobi hakli be soni kuma nu ma o de a to nama sigi ka kalake nyon nege akuma bi teme koy afle ka ta chugo mina wati bina se ni kiwi kodo namna muka dum robule ni mo ti yon femme de e may am yon sama na femme no fe parce que mado baby du suka shimi yon soro folo etumbe ke ka janda mo wala ni komi ni soso batala sigidala soso batala duwerela dugu be sombiala sisa hali demjeni vitunu olu be ke ka siga e ka okola hali muso bala ka siga e ka okoina olu be ke ka siga e ka slamere la okoingama mu yake kala biyama fo venjam be ko haramudo kano ke na dagara abambe arranger ko jien ko la ko parce que ambe be do sorala bete wari indila bete balo inina ba amba fo fenjamana ko ati daga na dagara kano ke ambe ti do sorala ni ki ka bo o jangono ni ki ka kishi o jang toroma ay to anga kala ke anga yeshi kala wa mauma nak aba fe ka mo nigi kudu ata fa no fe mo ka kala ke akli to la ni kala ko ni labu shito e yoro islamela fa on fa ve ni kala labu shito e yembla parce que ata fe ka kiguya abe kodo de la don ko ni kala na ibino korono may wati do temena ni ismu dirima dem sayana afako uktub kama tara ki kasibi ko mi nyeba la tukumina iti ningal fuike ni go karamo ni me ni yoro kor hey ko uktub kama tara asibi ko mi nyeba la tukumina la may au fin ni ko ni ngoro di krotifi ni femi ndirima ko akuru ati dayele de ko ati dayele ko ni adayele ko ya chini qur'ane aka bo qur'ane ya tara ma bo qur'ane de kono qur'ane be dayele tati dayele abura mi ngono be dayele ngale rati dayele kuna dayele ko ya chini chente de ni adayele ibina bo ko de kalama alaka ki mandama ambe bi kuma nzuru ya ka duwo keninga kanya ala fa ala kan jidi don na famana ala kan jidi ala israila ala ka boda ka ay ala ka andlo magien dina famuna donia ya rabbi ala ka di'ama nambe doni na ala fa fana doni na fama ala kira kumbo fa ka doni ni sallallahu alaihi wasallam don do be nafatula koy kani shiyere perdal don do be atati nafa nala bi doni di'ama ka ke don nafa may doni min na banjidi ala yasrayna na banjidi surunya ala la اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.